Mangel lo sa. Tu pergi? Manso. Hah? Manso lah. Si. Mana ada jibin baru deh orang di walai. Betul kue. Ah, jangan jibin ni baru. Mana ni bayo. Oh, fana yang mana kadam ni kue. Apa sih mana ni terantarkan tahun, fana ni tak tahu ni bayi pelangan lalu bam kapan ni cuma itu sih kan ni. Kalade. Walai ni mana ni bayi. Kalade itu nggak ciapi. Fana ni kamar kata kan garansi leceh kerap ngolok kue. Kalade si dor la daga sunoko bade ko. Wakunu sura ye bomi cinga salo kono kara ni segina ni flaka ni mi faga. Kara ni mi faga da deila. Ngafo. Walai. Ite musula sa. Ite proje ite propra proje ite dora dumuni ko kati tango ka sono na kitaka bochi ai ma salo ka tango ko kunu sura. Ne mala ma buga kunshila. Kara ko fera ko te balle na ko parce que ebe chukum nata. Ate balle na ke ka buga kunshila. Ni bosuma ngoni mi mbole fle. Ite so dubela waldu kuna. Kara kana o bosuma kene kaya. Ibi ba tumuni na soko na kata ni duga ke kene ba. Kara mo judo ni boy nyogo flat ni la sari dugula. Mai la ma bi chamache so. Allah mai ga jibin na. Ek ne bayo wallahi. Ika makata kade, ne ka makata kade. Ne mo fode ka garanti. Ko me e mo garanti ge. O le bega tew, mais problème ta la mna ne ka jibu makaya. Dala peut-être ni ye do nu kiye. Ah, abtaka ka makata ka minya na mo. Oh. Problème ta la. Mna to ka jibu makaya me. Oh ma. Mais fele bi changer. Ibi bo baraka ke bo bara ibi ye da kolo. Ya famia. Ah, mais bitay bi ka do yan. Dinga do. Bi kontanen do. Ini kalau musuh kau abi wajib mah apa berarti? Hah? Kau? Muka tanya nih, mina doni sorot. Amaki bola. Amaki? Apa ini tiga ronda? Emang tiga kilo? Ane timpe. Oh, hosa, fana. Oh, ah. Ayo kali yang timpe kati apa? Fana. Ini kau kaca. Man tiga kali ya? Yoro. Musuh me karena pun ada di tukar film. Nanti tiga sama orang bulu karena pun ada itu, ada tak cukup kaya. Mau ni kan ni lo bana? Ni do? Oh. Ayo ni mana deh? Oh, man. Ah. Oh, ni orang tu lah. Ayo bibi kadona. Jangan nak kali kamu sekolah baru. Ikat ni ko ya ma bi de wolo ka bawla. Ma de jogo de ba ni ko masala. Tuno ma de wolo ka bakola ne ra yo wari la famille fe. Ma la bi aboron. Awa bi boray ngono me boray a shen de to ka ba. Anda to shinna. Ma di shinna. Sabari sa to shinna sa. Kuna ma de mi tu si wala ga ma so na du. Awo ko nangala ka jurlo. Ama ba? Ah, ma zori. Kela bana? Ayo. No, ma era kan ne wala. Sila ko ramso ko ka bi wara chimo. Awo. Tan maram eta ni. Awo. Tan maram te nyafi mo tan maram te. Iko ramso do ngora ke dedu. Tani ne ko mun iti yera kulo go chide ba fo be matani. Hali de fle ba fo matani. E be kam mo koy. Ni nyanga le sa. Ni iko ramso de. Ni nyanga le. No, ama fo ma ka she ne. She. Wala fo na. Ya ndo wala bi. E o bi ni na do ya. She. No, so ni fo. Akai ido. Me shati ki wala mun ni she. Amna ni she. She ko ati wo she. Ama ko o jo ko ko mi O kula lo me fara fi she ka timide. Ah, ko yi. Anga fara fi she yo. Awo ne ba ku la. Awo mbo di masa. Ni ni mo me na jala do le bi se ka ti ba ni to ba ko ni ka o man ne la. Ya fama. O ko mi Ma. Ah. E wa mi ni ni la sa. Ah. Le mani fra sini. Ko ko Ama bi non kine ka do mo ni. ayi o te sinyo nti shindi ma de mbe shin noro tigere ka dima shindi li mo de dima e jogoro ba to ko shi yora ka kelete bo karla ka anga jeti bo karla ka de ne soro kinde Mari o. ina ne ko tiga dirima i bolo la ko tuguni i ko mushi tuguni de a fo tugo dire no nyi wari bo ka dima wala wala ka ka fara kenga nyi wari bo ka dima wala ina na bola sisa no ko she mo bi she tigi wole e be mbo ai sisa no ko si ayi o te sinyo Ama sintu. Nku lo mana. si era di to ti mai O tu. ako be de ni shi mi ni tai ko shi Ma nku lo mo sa mtra no sa. E wala de bi sengar ne bora ni akai e me mingo bi ne ko da ne do bi ne ti kele ko do de fo war ko bo para zika na dinema no na wati na de kina ni nyebo sa bi ke balawi Nku lo mo. awo
Kara ni ma ɲɛ kunkolo ye ma di ne b'a bi tɛmɛ fu ta kama dɛ e tɛ sɔn koli ma i tɛ sɔn baara ma k'i da dɔrɔn ka dumuni kɛ k'i da k'i bɔ titi yɛrɛ sanfɛ ka bo fiɲɛ bila mɔgɔ la ma wale do alfa ne wolo ka mun jara yafa ma sa yafa ma ko e wasi ji cɛ a cɛ ne nɔ tɛ a cɛ ne b'a tɛmɛ fu awɔ tɛmɛ fu e k'a lajɛ den tiɲɛniya la bi ne t'a dɔn mɔgɔ min fana taara baga ni ma ka taa den mɔmɔ nin ɲɛna ni maa min bɛ keleya de a cɛkɔrɔba to hali sa a bɛ keleya wa a sunɔgɔlen bɛ de filɛ nin ta tellement que barika t'a la maa bɛ se ka nin bɛɛ ka kuma yan si o tɛ si ye o ba taara ma o si n ka nin bila ka na n ka na nin den sɔrɔ fɔlɔ ayi kɔrɔ bɛ ka se o in na ayi n ka taa ko yanni wari bɛ na. Ne yɛrɛ kun fɛ n ko ne fɛ n ko ko in ye maa ko ye ne t'a dɔn ko in ɲɛ bɛ fato ko ye Kara non non ko ɲɔgɔn fɛ sa ni tɛna si ma sa Kara bo de cira bugurijɛ la sisan ka fiɲɛ kolo kɛ ko o kori ka taa n'o ye an bɛna taa ko dɔrɔn de sa ne tɛna jɔsi la ne tɛna se ma o Kara su kɔnɔ kuma jumɛn k'an fili ɲɔgɔn dayɔrɔ ma Safɛ komi ne ko n ko bi ka dɔ ye min ka di ye k'o fɔ o bɛ kɛ sisan i bɛ fɛ i bɛ taa ne bila sira ka ne fo ne yɛrɛ dayɔrɔ ko kuma an bɛ si e si yɛrɛ ɲɛ wala awɔ an bɛ taa n ko ne tɛna foyi k'i la awɔ an bɛ taa n ko ne ma an bɛ taa n ko bani o tɛ Kara design i ye nin fana kɛ tuguni